balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Marani Hayidara a ye bouchers ani camion benn bolilaw olu ka lafasa jɛkulu maa ɲɛmaw bisimila a ka denbaya la Bangoni Janɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na jɛkulu fila ninnu kun nakun ye fɛn min ye ka se ka na duwawu de ɲini karamɔgɔ Hayidara fɛ walasa u ka baaraw barika bɛ se ka don a la a bɛ timɛ ko ɲuman na cogo minnu na. Lutu Sidibe ale de kɛra baara in seere Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Alhamidu Badini ale bɛna lakali. Boucher n'olu ka baara bɛ sogo kɔnɔna fɛn feereli ko fɔ o ka nin bɔ ye laɲini an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara la o de ye u ka yamaruya sɛbɛn n'o ye récépissé ye ka n'u bonya da silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara wa gɛlɛya min b'u ka baara kɔnɔ o y'u ɲɛfɔ Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma ye ni ka duwawu ɲini a fɛ yiriwa la u ka baara kadira kɔnɔ. Bon an sera karamɔgɔ fɛ seko min na baasi tɛ alhamdulilayi an ɲamamatalaw bɛ batwari kɔnɔ mais an dɔnnen tɛ kosɛbɛ alhamdulilayi a bɛ ɲini ka san joli bɔ an fɛn o fɛn filɛ nin ye minnu tɛmɛna anw ɲɛ ka n'a bila fo sisan n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko ayiwa ɲamamatalaw filɛ nin ye k'a fɔ ko récépissé o ye récépissé sɔrɔ bon nin de kɛra fɔlɔ ye donc vraiment nisɔndiyaba de bɛ an na bi ka n'a karamɔgɔ fan fɛ non vraiment an jigi sigira kosɛbɛ parce que ale yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ ka duwawu laban na a ye kuma min fɔ vraiment o y'an wasa kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ ko an ka duwawu minɛna kabini an bɛ sanfɛ yan bi. Jɛkulu filanan mun maaw bisimilala an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara fɛ o de ye benn bolilaw ka lafasa jɛkulu maaw ye o ka nin bɔn ye kun fila de don a fɔlɔ o ye waleɲumandɔn foli ye ka sanga ni zamzamiyo kɛli ye Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma ye ka n'o duwawu k'a ye o ka nin bɔn ye kun filanan an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara la o de ye ka duwawu ɲini a fɛ ka sanga ni kasaraw cayali ye Bamako ni Kulikoro cɛ sira kan n'o ye RN27 ye. An nakun tɛ basi ye an nana duwawu kɛ karamɔgɔ ye a ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔya min Ala y'o kalifa la an nana duwawu k'a ye Ala ka sini kɛnɛ en même temps fana an nana duwawu fana ɲini a fɛ pour que min bɛ se k'an ka sira funteni dɔgɔya cogo min na parce que la Kulikoro sira in bi ye alhamdulilayi ko ka ca dɔɔni an nana duwawu ɲini k'a fɛ a ka duwawu k'an ye pour que n bɛ se ka dɔ bɔ siraba kasara ko tagabolo la cogo min na o kɛra an nakun ye yan bi. Bon n ye nisɔndiyaba sɔrɔ parce que n'i nana mɔgɔ ma n'a tigi nisɔndiyara k'i kunbɛn a kɔnɔ jɛlen dusu jɛlen fana ye duwawu k'i ye bon a b'i hakili sigi kosɛbɛ vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ. Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara a kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni nin kulu fila maaw ka nin bɔnye ye a ye hakilisigikan caman fɔ ka ɲɛsin u ma mun bɛ ka kɔrɔmadɔnni ko fɔ ni ka sɔrɔ ka duwawu kɛ o ye cogo min na yiriwa o bɛ se sabatiw ka baaraw la. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigira sen kan diɲɛ seleke naani jamanaw fɛ k'o kɛ CAN Blanche tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen an m'aw ladɔnniya k'a fɔ CAN Blanche ale ye bere ye min bɛ ɲɛfiyɛntɔw olu ka dɛmɛɲɔgɔnya bere ko fɔ walasa ka se k'u ka dɛmɛ u ka yɛlɛmali ani u ka taamaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bolo yɔrɔ bɛ se ka lasɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la o don in de kadara kɔnɔna na Mali ɲɛfiyɛntɔw Ala ye minnu garijɛgɛ don ɲɛfiyɛn na olu ka jɛkulu wulila ka na CAN Blanche in kɛ bonya ye ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma ma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Marani Hayidara k'o kɛ bonya ye ka taa a yɔrɔ an m'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔ min bɛ bere in dili la o bɛ tali kɛ karamɔgɔ Hayidara ka cɛsiri baaraw kan walasa ka se ka lujuratɔw dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni tarata don octobre kalo tile 15 de Haut Conseil Islamique du Mali o jabala la Amdalaye Asseyi 2000 kɔnɔna na kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o kun talen don ka kalifa
Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma dankan de la fɛn minnu sɔrɔla Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulibali fɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an ka olu ɲɛmada. Baara daminɛna ni alikuranna sanuma kalanni de ye. Ala kɛmɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ n'u bɛ jɛkulu kɔnɔ ko Union Malienne des Aveugles UMAV bere min y'u dɛmɛ n'a ye ka se k'u taa yɔrɔw lasɔrɔ nɔgɔya la. U y'o dɔ ta ŋaniya ɲumanya la k'o tɛngun Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madana Haidara la. Kɔrɔba bɛ a la maaw bolo dali masakɛ mɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ. Ka sabu kɛ a Seyida Cherif Ousmane Madana Haidara a ka cɛsiriw ka ɲɛsin u ka jɛkulu mɔ. Dɛmɛw ni dɛmɛw minnu n'a b'olu ɲɛsin mɔ ka se k'u ka baara nɔgɔya u bolo. U ka don murubakala la an ka jamana kɔnɔ k'u bɔ bolokɔfɛtɔmaaya la. O wale ɲuman dɔ de don. Wa a bɛ tali kɛ donba fɛnɛ ɲɛnamayali ka diɲɛ kɔnɔ. Octobre kalo tile 15 o ye diɲɛ seleke naani donba ye min ɲɛsin bɛ mɔɔw mɔ. Dali masakɛ mɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ. San o san o bɛ ɲɛnamaya. Bi don ye donba ye parce que a bɛ a permet an ka yira mɔgɔw la k'a fɔ ko canne blanche ni a dɔnnen don ni bere jɛmani ye n'o de b'a to lujurabatɔ minnu ka lujura b'u ka ɲɛ fan fɛ ka autonomie bɛ se ka assurer k'o yira jama la k'a fɔ n'a ye nin ye mɔgɔ min bolo lujurabatɔ don a mago bɛ aw ka dɛmɛ la. An ye ɲinanta bonya ta k'a di Cherif ma ka d'a kan a ka ɲuman kɛlenw kan. Bamananw yɛrɛ ko da mun tɛ ɲuman dɔn kura kɛkun t'o ye. A ye kɔrɔlen ɲuman caman ba kan ye. Donc an y'a décidé ka nin kani d'a ma ka bonyamasegi k'a ye. Ka hakilila jigin 2017 ale de tun ye mois présent ye. A y'a sogo bɔ a golokɔrɔ ka taa an fɛ yen. Wa a y'an dɛmɛ cogo bɛɛ la an ka kuranko la, ensuite an ka lakɛrɛ an bɛ minnu dilan o feereliko la ani an ka denmisɛnninw ka baarako la. Donc bonyamasegi don halisa k'a yira la k'a fɔ an jigi b'a kan lujurata bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la pour que égalisation des chances mun fɔra u ka se ka kɛ tiɲɛ ye Mali kɔnɔ. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛmaaba a Seyida Cherif Ousmane Madana Haidara ka dangangale a kɛtɔ ka bere bisimila a y'a ka nisɔndiya jira zamzami yo sugandi kun na UMAV-lakaw fɛ ka bonya in kɛ a ye ka sabu kɛ maa don maa min ɲɛsinnen bɛ malidenw ka kelenya sigiɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min danfara kana don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw sɔrɔli la jamana bolo o y'a ka wulikajɔ fanba ye. O kumana ko bonya ɲini kɛli ka kan. Bon a ma balana a ma cun an kan fana parce que Cherif Ousmane Madana Haidara ani UMAV ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔ bi ɲɛ kabini 2017 ka kɔ ɲɛ 2017 nin kalo in belebeleba in ni o ye hinɛ ɲɔgɔnya ani kɛrɛfɛden kɛrɛli kalo ye a denfaya dira Cherif ma o kɔnɔna na ani UMAV ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka koɲɛ u ye ko wɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ɲinɛ ni UMAV ye a kanu nin donba in diɲɛ bɛɛ bi don min ɲɛnamaya n'o ye canne blanche don ye nin kaloba in kɔnɔna fana na ka a bonya ta ka di Cherif Ousmane Madana Haidara ma u ye Mali silamɛ bɛ bonya u y'a di a ma en tant que président du Haut Conseil islamique du Mali en tant que porte-parole de toute la communauté musulmane du Mali. Baara kun jɛra ni bere in yɛrɛ a labaara cogow ye min ɲɛjira la UMAV-lakaw fɛ ni ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ jɛkulu ka ɲɛta ani jamana basigili la. Mali alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka ɲɛmayaso bureau exécutif kun kɛlen don ka kalanbulon minnu don ka ɲɛsin a ka tɔndenw ka section 7 ma Sikaso marabolo kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o dɔnni kankuruyali kalanbulon in o kuncɛra a kuncɛli kɛnɛ o sigira sen kan ka ɲɛnamaya ka bɛn karidon octobre kalo tile 13 ma résidence Cherif la kɔnɔ Sikaso marabolo kɔnɔ. Fatumata Yaya Kane ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don. Nin tile fila kalanbulon min ni a labɛnna Ansardine National ɲɛmayaso fɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ walasa ka dɔ fara tɔn marabagaw ani tɔn wari labaaralaw ka dɔntaw kan a silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ka bɔ Kɛnɛdugu faaba kɔnɔ olu ta kuncɛra ka sanga ni kalan in yɛrɛ labɛn cogoyaw ni a hakili ɲumanya ye ka bɔ Ansardine bureau national yɔrɔ la kalanden maa 42 u bɛɛ y'u ka nisɔndiyaw yira ni ka nin hakilina in tare kosɛbɛ o kadara kɔnɔ u y'u ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin kalan karamɔgɔ ninnu ma ka sanga ni u ka yɛrɛdi baaraw ye ka da ka faamuyaliw sɔrɔla baara bolodalen ninnu caman na o sen fɛ u ma ɲinɛ a fa n'a karamɔgɔ kɔ Seydi Cherif Ousmane Madana Haidara
nin baara ɲuman nunu sababu bɔra ale min yɔrɔ la o y'a yira k'a fɔ k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na faamuyali min ni o sɔrɔla u fɛ ni tile fila kalanbulon in kɔnɔ k'u nata o labaara u sigiyɔrɔw la. Foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Asedi Sherifu Usman Madani Haidara ale min kɛra sababu ɲuman ye k'an bila nin baara nin sira kan ka tila ka an ka formatɛriw fo k'u waleɲuman dɔn u ye nin tile fila baara min kɛ vraiment a ye kɛra wasa dan ye donc an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ni kalan min kɛla an kun an ka se k'a la baara kɛ ɲuman na ka se ka wasa sɔrɔ a la k'an karamɔgɔ kunkɔrɔta ni Ala sɔnna ma an kɔni ye nin kalan tile fila kalan min sɔrɔ an kɔni ka laɲini inshallah ni karamɔgɔ dusu sumali tɛ an t'a ɲini fiyewu dusu kasi ka bɔ a la ni Ala sɔnna an b'a lawaleya fɔ dugu ma tɔnden kelen kelen bɛɛ ka se k'a faamu baara in taabolo ye min ni Ala sɔnna ma. Bi anw tile fila ye formation na Sikaso yan vraiment ye nafaba de sɔrɔ a la parce que formation in t'a fɔlɔ ka kɛ section ɲɛmɔgɔw kun ne ma fili ne ka formation in kɛ nin kan ka kɛ siɲɛ sabanan de ye mais n ye faamu ni kodɔn ni a tɔgɔ ye nimisiwasa min sɔrɔ in na a ma sɔrɔ tɛmɛnenw na vraiment an b'a la tanu kun ni bira n ye faamu caman de sɔrɔ n baara in kan tɔn yɛrɛ bɛ se ka kɛ tɔn fangatigi ye cogo di donc ka se tɔn bɛ se ka sinsin cogo di baara in bolola olu de kan bon n bɛ bureau national fo k'a ɲini a fɛ toujours u ka formation in to sen na parce que formation mana kɛ cogo cogo a kɛ o kɛ i bɛ hakilina kɔrɔ de y'a la i bɛ faamu kɔrɔ de y'a la donc k'a ɲini bureau national fɛ o ka nin formation in o k'a to sen na sanga ni waati bɛɛ mandat o mandat mana na o ka formation in continuer. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada fɔlɔ o kɔfɛ n b'a an karamɔgɔ yɛrɛ fo parce que an bɛ nin kɛnɛ min kan tan nin bɛɛ y'an ka karamɔgɔ ka laɲini de ye karamɔgɔ folen kɔfɛ ka ban an bɛ minnu y'a nana kalan min kɛ an kun n'o y'an ka kalanfaw ye an bɛ foli di olu ma olu ye ta de foli kɔda ye parce que u nana an kalan ka fɛn fɔ an ɲɛna baara in yɛrɛ lakɔgɔli sira kan an kun tɛ min don a la bi kɔni an wasala baara in yɛrɛ kɛcogo ɲuman na an kun tɛ fɛn fɛn min don a la o de yirala an na bi nka ni Ala Taala sɔnna ma ɲɛtaga de bɛ yen ko se tɛ tuguni an bɛ Ala fo k'Ala barikada nin formation in kɛli la anw fɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalan min ni a bolodara Ansardine Bureau National fɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ni a laɲini kɛra u ka kɔngɛrɛ tɛmɛnen sen fɛ a bɛ don u ka baara bolodalenw kadara kɔnɔ alisilamɛ diinɛ dɛmɛtɔn bolofara min ni o bɛ Kayikaw fɛ olu fana ta bolodalen don ni kalo in kɔnɔ kalanbulon in kuncɛli baaraw kɛra ni gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dili ye u ma gafe min ni o bɛ tali kɛ u ka tile fila kalan kɛlen kan. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kadara kɔnɔna na ni o ye octobre kalo ye adamadenya dɛmɛtɔn ONG El Faruku a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ekɔlidenw ma minnu ni olu ni dɛmɛ ka kan n'u mago bɛ dɛmɛ la ni kalankɛminɛn caman dili ye i n'a fɔ komi ekɔliden sakiw o ni kalankɛminɛn caman wɛrɛw a bɛ ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma mankan ani ɲɔgɔn faamuyabaliya kɛra sababu ye ni ka minnu sigiyɔrɔ yɛlɛma ka bɔ Mopti marabolo kɔnɔ n'u nana bisimila minɛ Faba la Bamako yan nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tarata don de ma centre mobile na Sogoninko a musaka u taari jɔ sefa wari la fo $25,000 la Mamadu Ben Sherifu Sumanu ani a ka jatala Nuhum Kone olu de ka sɔrɔlenw don. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Alikuranɛ sanuman kalanni de kɛra ka nin dɛmɛdi baaraw daminɛ. Dɛmɛdi mun sababuya bɔra baɲumankɛtɔn ONG Alfarugu la. Minisiri mun ɲɛsinen don ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko ɲɛnabɔli ma, o ka nɔrɔbila y'a yira k'a fɔ nin tɛ baara kura ye baɲumankɛtɔn ONG Alfarugu bolo, nin ye u ka dongo don baarakɛtaw de ye. A labanna ka welekan bila k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka baɲumankɛtɔn ONG Alfarugu ladege nin baara ɲuman in na. U y'a sigi sen kan. Bi bi in na tɔgɔ de b'a la k'a fɔ gouvernement a y'a laɲini kɛ nka bi bi in na a bɛ société civile de bolo a bɛ partenaires de bolo. Gouvernement aw ye a fɔra sisan k'a fɔ ko $25,000 dɔrɔn de bɛ di gouvernement fɛ mais o ye belebele o nka société civile ta ɲinɛn ta gansan na Alfarugu ta fɔra 300 millions nka san minnu tɛmɛna an bɛ se k'a fɔ partenaires k'a ta Alfarugu la ka taa bila partenaire tɔw la olu bɛ miliyari de don kalo la bi o kɔrɔ ye mun ye o b'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a dabɔ min kama ka société civile ka hakili lajigin k'a fɔ ɲɔgɔndɛmɛ bɛ yen o b'a yira k'a fɔ
o laɲini a sabatira parce que société civile a dɔn bi ɲɔgɔn dɛmɛ ye fɛn mun ye a ma se an ka gouvernement kɔnɔ anw de kan ka wuli an yɛrɛ ye sigida la jamana kɔnɔ duw kɔnɔ fo ka se fo jamana kɔ kan parce que maliyɛnw bɛ jamanaw kɔ kan o kama kalo in n'an b'a a labɛnnen de telle sorte que a ka taa se fo région kɔnɔ an b'a kɛ bamakɔ yan mais région tɔw an bɛ ka kɛ cogo min na i b'a sɔrɔ région tɔw fana b'a la o kama an bɛ foli kɛ gouvernement ye mais kɛrɛnkɛrɛnya an ka foli bɛ ɲɔgɔn maa minnu bɛ k'an dɛmɛ a la minnu y'a faamuya k'a fɔ an m'a ka sigi ka gouvernement kɔnɔ an m'a ka don bila k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ ka don bila a la kalo in a dabɔla hakililajigi kalo de don a bɛ komi sunkalo bɛ cogo min hakililajigi kalo de don mais maa k'a dɔn k'a fɔ san kalo 12 don o don i kan ka dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ye fɛn mun ye a b'e bolo mais a tɛ i sigiɲɔgɔn bolo. Baɲumankɛtɔn ONG Alfaruk ɲɛmaa mun tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye u ye saki ani kalankɛminɛnw kanu k'a di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu ni u bangebagaw bɔr'u sigiyɔrɔ la Mopti mara la k'a sababu kɛ kɛlɛ ye a kun de walasa u ka se ka kalan kɛ ka ɲa a y'a yira fana k'a fɔ nin saki ani kalankɛminɛnfɛn di mun filɛ ka kɛ nin ye ko nin bɛ ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na. ONG Alfaruk bɛ kɛnɛ kan bi ni ka sakiw di kalandenw ma kalanden minnu n'u fanba ye maa minnu n'u déplacera ka bɔ sigiyɔrɔw la ni gɛlɛya kɛra o sababu ye mois de la solidarité kɔnɔ ɲina an y'a laɲini ka dɛmɛ lase kalanden 1500 ma 500 o bɛ kɛ Bamako ka da ka déplacé minnu bɛ Bamako u bɛ site 4 kan Ɲamana Falajɛ Senu centre Mambele an bɛ yɔrɔ min na yan bi dɛmɛ in a bakuruba la dɛmɛ kasabi bɛ taa se 25 jate ma n'o ye kité scolaire ye mais dɛmɛ wɛrɛ bɛ ONG Alfaruk bolo kalo in kɔnɔ a bɛna minnu kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na 325 ani kunkanfɛ o de b'an bolo nin kalo in kɔnɔ pour que ka se ka dɛmɛ lade mɔgɔ ma mɔgɔ minnu n'u mako bɛ dɛmɛ na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ baɲumankɛtɔn ONG Alfaruk ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo kɔnɔna la u kɛlen n'u ka baara caman de boloda. Mali sifinnakaw ka jɛkulu ni o ye Conseil national de la jeunesse u tɛgɛnɔ bilara bɛnkan sɛbɛn dɔ la min bɛna Mali musow olu ka jɛkulu Conseil national des femmes du Mali o sigiliko a bangeliko ko fɔ a laɲini ye fɛn min ye ka se ka Mali musolakaw dadon Mali jamana kunkanko kibaruyaw la an ka faso bɛna ɲɔgɔn kunbɛnba min sigi sen kan bɛn ani kelenɲɔgɔnya ni yafa ɲɔgɔnma o sira latagamali kadara kɔnɔna na ni o ye dialogue national inclusif ye o baara min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ musolakaw bɛ se ka u da don o kunkanko la k'u hakilina di cogoya minnu na baara in laɲini ye o de an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛra ka bɛn tarata donni ma octobre kalo tile 15 kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ CNJ ma ɲɛmaaba bolo Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare olu de ka sɔrɔlenw don. nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn in a bɛ kɛ sababu ye muso jɛkulu minnu ni u tɛgɛnɔbila kɛ ani Mali denmisɛn jɛkulu ka soba min bɛ ni a bɛ wele Conseil national de la jeunesse du Mali CNJ a bɛ kɛ sababu ye ka musow sen don sigikafɔ min ni a bɛ sen na nin waati la an ka jamana kɔnɔ min b'a to ɲinɛ tɛ kɛ u kɔ cogo min na jamana baaraw la muso jɛkulu minnu filɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka porte-parole ka kuma la k'u bɛna u fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to u fana bɛ se k'u seko kɛ jamana jɔli la cogo min na u bɛna ka bɛn n'u ka baara kunfɔlɔw nun donni ye ni o ye congrès ye ka bɛn ni san 2020 ye u ka porte-parole tila k'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu musolaka ninnu ma min b'a to musow bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o kunkanko la an ka jamana kɔnɔ. An filɛ ka min kɛ sisan an ni muso jɛkulu caman de jɛra an ye initiative sɔrɔ a mɛnna parce que fɛn caman bɛ kɛ musow la musow ma jateminɛ kɛ pour que u ka se k'a faamu ko musow ka tɔɔrɔ ye muso de ta ye an de bɛ kan ka jɛ k'an ka tɔɔrɔw lajɛ ɲɔgɔn bolo ka solution ɲini a la donc o de y'a to an sera ka fara ɲɔgɔn kan an réseau muso réseau 11 ka convention in signé pour k'an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an de denw sɛgɛnnen don an cɛw sɛgɛnnen don an balimaw sɛgɛnnen don donc f'an ka wuli k'an jɔ de donc satisfaction kɔni an y'o sɔrɔ alhamdulillah
Min ye Mali denmisɛnninjɛkulu ka ɲɛmaaba ye ni o ye CNJ ye ale ko nin tɛgɛnɔbila in kunba ye fɛn min ye min b'a to musolakaw sen bɛ se ka don jamana kunkanko baaraw la cogo min na i n'a fɔ sigikafɔ min bɛ senna nin waati la an ka jamana kɔnɔ. Tɛgɛnɔbila kunba in bɛna kɛ sababu fana ye ka jɔyɔrɔ di musolakaw ma fɛn fɛn bɛ tali kɛ Mali kunkanko baaraw la min b'a to sigikafɔ o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Ko nin tɛgɛnɔbila in bɛna musojɛkulu 10 ani kɔ de fara ɲɔgɔn kan min b'a to u fana bɛ se k'u jɔyɔrɔ fin cogo min na Mali baara kunkankow la. An bɛ Conseil national de la jeunesse kɛnɛ kan soba kɔnɔ bi n'o y'an ka siège ye ka cérémonie dɔ kɛ n'o ye lasigi min bɛ bolonɔbila kɛ sɛbɛn na sɛbɛn mun y'a to bi an ye tɔn belebeleba sɔrɔ tɔn belebeleba min Mali musow tɔgɔ la a bɛ na baara daminɛ donc o tɔn in a nana hakilina caman kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ musow ni denmisɛnninw de ye jamana kulomaw ye mais olu de bɛ bɛɛ kɔ bɛɛ bɛ olu de ta k'u ka kɛlɛw kɛ mais ni jamana kumaw sera ni jamana sigi kumaw fɔra a bɛ kɛ olu kɔ donc musow ni denmisɛnninw an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'an bɛna nin tɔnba in créer mun bɛ kuma Mali musow bɛɛ tɔgɔ la minnu bɛna Mali musow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ musow ni denmisɛnninw Mali kuran mun ni dialogue national inclusive bɛna a kɛ a sɛbɛn an ka se ka ye o camancɛ la sinon an ka ye a ɲɛfɛ donc nin fɛn nafa ye mun ye fɔlɔ a bɛ na nin tɔn in bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka u bɛɛ la sigi u bɛɛ ka don da kelen fɛ yan'u ka kɔngɛrɛ fɔlɔ cɛ ka bɔ da kelen fɛ. Baara ninnu kuncira ni tɛgɛnɔbila sɛbɛn ye min ye Mali denmisɛnninjɛkulu ka ɲɛma ni o ye CNJ Mali ye Sulemani Satiki Sidibe ani fo ka taa se musojɛkulu minnu ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ. An b'aw hakili jigin k'a fɔ nin tɛgɛnɔbila in a baaraw bɛna to sen na fo san 2020. I n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw Mali jamana ye tɛgɛ koli safinɛ la lavage des mains au savon o don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamaya a ka bɛn ni tarata don octobre kalo tile 15 ye kana jigilakaw fɛ yen nɔ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o kun talen don ka kalifa Mali jamana kɛnɛyako minisiri de la dɛmɛbaga jɛkulu caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw kan Tata Ture ani Abdurahmane Male olu de ka sɔrɔlen don Sherifula Jabara ni so tɔgɔ la an ka jɛ an ka olu ɲɛmada. Tɛgɛ koli k'a jɛ a tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ sigira Kanajigi la Manden commune na a baaraw nu don ni kadara kɔnɔ ni nin kɛcogoya ninnu de jamana ɲɛmɔgɔw bɛ welewele kan kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka ɲɛsin wale ɲumanw matarafali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛ koli safunɛ la ni ka sanuya. An b'a fɔ bamanankan na bon donc ne bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn bi don kɛra donba de kɛnɛya don don an ye denmisɛnninw bɛɛ wele ka na mɔgɔw nana bɛɛ bɔra pour que ka ni san o san tile 15 octobre tile 15 mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn fɛ diɲɛ mɔgɔw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin don in kɛ donba ye k'i tɛgɛ ko foyi tɛ k'o bɔ safinɛ la parce que a b'an bana caman de kunbɛn an y'a fɔ cogoya min na a bɛ se ka Ebola kunbɛn a bɛ choléra kunbɛn a bɛ kɔnɔboliw kunbɛn a bɛ denmisɛnninw ka kɛnɛya yɛrɛ de nɔgɔya n'a kɛra k'a ɲɛ fana an ye mun kalan ka bɔ diɲɛ fan caman na o faamuyali mun kɛra o la olu ko anw ma minnu y'a faamuya olu ko so minnu kɔnɔ ni tɛgɛkoyɔrɔ bɛ yen nɔ ani safinɛ ni ji bɛ yen nɔ ni tɛgɛw bɛ ko yanni dumuni ka kɛ ni tɛgɛw bɛ ko ni mɔgɔw bɔra ɲɛgɛn na wa olu ka du kɔnɔnaw la banamisɛnnin caman bɛ tunu wa n'o banamisɛnninw caman tununa fana aw yɛrɛ b'a dɔn o fana bɛ ko nɔgɔya dutigi ye wa mun fana bɛ guwa don a bɛ ko nɔgɔya fana ye. An ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw a ladala ɲɛmɔgɔw fo ka taa se a politikilakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ in ɲɛnamaya ni nisɔndiya ye kalandenw minnu bɛ taa mɔgɔ 100 caman na olu sugandira ni ka tɛgɛ koli k'a jɛ safunɛ na k'o waleyacogo ɲuman yir'u la wa u bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ donna tɛgɛko minɛn kelen kelen na Mali jamana minisiri ka fɔ la min n'ale ka cakɛdaw ɲɛsinnen don kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ waleya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale fɛ tɛgɛ koli safunɛ na waleya de don min n'a nafa ka bon kosɛbɛ ka da kan a bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin bana caman kɛlɛli ma i n'a fɔ kɔnɔbolilabanaw fo ka taa se ninakili degun bana dɔw ma ka fara Ebola banakisɛ kan. Bi kɔni vraiment bɛ yankaw bɛɛ fo mɔgɔ minnu nana aw bɛɛ fo a b'aw jija de nin kuma ka se yɔrɔ bɛɛ denmisɛnninw ekɔliso la o so kɔnɔ o nin ye fɛnba de parce que nin ye vaccin de ni ɲɔgɔn vaccin da nɔgɔman tɛ yen i bɛ se ka taa vaccin ɲini diɲɛ fan bɛɛ mais vaccin fɔlɔ mun sɔrɔla
choléra contre la o ye nin vaccin de ka safinɛ di ka ji di k'i tɛgɛ ko wa an y'a ye fana Ebola ko tuma la n'i y'a ye an sera ka ko caman kunbɛn an sera k'an yɛrɛ fɔlɔ ka kɛnɛya kunbɛn ka tila ka tɔw fana bali ka bana sɔrɔ a kɛra tɛgɛko in ni safinɛ de donc an ka se ka nin fɔ denmisɛnninw ye k'a fɔ dutigiw ye k'a fɔ musow ye ko nin ye koba de vraiment n bɛ yankaw fo n bɛ vraiment waleɲuman dɔn ala k'u sara. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in sankɔrɔtara ni seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ka ladilikanw ye u ye min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu sen yera nin kɛnɛ in ɲɛnamayali la mun ko sɔn tɛgɛ koli ka jɛ safunɛ la o bɛ se ka faamuya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Bolimafɛntigi minnu ni olu bɛ bɔ Yirimajɔ fanfɛ ni k'u kunda dugu kɔnɔna kan n'u bɛ tɛmɛ ni pont sabanan ye walasa ka se ka dugu kɔnɔna lasɔrɔ olu bɛ ka degun caman ani gɛlɛya camanw de sɔrɔ u ka tɛmɛtɛmɛli senfɛ siraba in baara kadara kɔnɔna na bari sabu ka d'a kan baara dɔw olu bɛ ka kɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye ka bouchon caman ko o bila siraba kan min bɛ kɛ sababu ye tɛmɛli o bɛ lasumaya taa tɛ segin tɛ o de bɛ ka kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o lahalaya in de kadara kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Muhamadu Ben Sherifu Sumano ani a ka jatala ninnu ko ne olu wulila ka se Mali siraba ko cakɛda ma ɲɛmaaba ma walasa faamuya caman u ka se ka sɔrɔ o la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka o kuma ɲɔgɔnya in senfɛ ɲininkali caman olu tɛnkunna na min senfɛ siraba ko ma ɲɛma a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma baaraw bɛ sen na walasa sigikafɔw bɛ se ka tɛmɛ min bɛ se kɛ sababu ye siraba in a lasɔrɔli bɛ nɔgɔya kosɛbɛ a tɛmɛbagaw bolo fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. San o san mawuludi bɛ kɛ stade du 26 mars la o bɛ lasɔrɔ cogo min parce que effectivement projet min bɛ bɔ Tour d'Afrique la ka taa Yirimajɔ ka bɔ Yirimajɔ ka taa troisième pont na o baara min tun bolodara a daminɛna effectivement donc a yɛrɛ b'a dɔn cogo min sira baara ni a bɛ kɛ kɔlɔlɔ caman b'a kɔnɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ ka taa mɔgɔ minnu bɛ boli sira kan ka taa olu yɔrɔ d'ailleurs n bɛ profiter ka hakɛto ɲini kɛ an badenw bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ minnu bɛ boli sira kan o ani sira min bɛ ka baara a kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka hakɛto ɲini kɛ u bɛɛ lajɛlen fɛ baara tacogo bɛɛ bɛ na ni o gɛlɛyaw nɛ an b'a kɛ kɔni de telle sorte que an bɛ se ka kɛ gɛlɛya bɛ nɔgɔya dɔɔni mɔgɔw kan cogo min o kɔ sira baara kɔnɔ a tɛ taa gɛlɛya kɔ fiyewu min ye mawuludu ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la effectivement an hakili b'a kan parce que an ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ boloda o bɛna an bɛna o kɛ dɔgɔkun natɔ in na parce que an ni mawuludu man jan tuguni an yɛrɛ ka baarakɛmɔgɔ ani entreprise mun bɛ baara la terrain kan ani bureau de contrôle ani service da mun bɛ ne olu bɛ bolifɛnko ɲɛnabɔ sira kan n'o ye direction nationale des transports ani ANASER yɛrɛ ye an kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda hali fɛnɛ ani Bamako mairie bolo fara kɛrɛnkɛrɛn min bɛ yen mun bɛ siraba boloko kunna donc an ye kɛlen don ka ɲɔgɔn ye boloda an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour que mawuludu bɛna kɛ stade 26 mars la a lasɔrɔli bɛna nɔgɔya cogo jumɛn projet baarali kɔnɔna na an bɛna hakilina di ɲɔgɔn ma o ɲɔgɔnnajɛw kɔnɔ ni hakilina min bɔra o kɔnɔ an bɛ o taabolo ta pour que hali ni gɛlɛya bɛ kɛ mɔgɔw kan a kana kɛ degunba ye bon kuma laban min bɛ n fɛ o ye halisa ka maliden bɛɛ lajɛlen fo ka an ka ɲɛmɔgɔw fo halisa ka hakɛto ɲini kɛ n y'a fɔ cogo min donc hakɛto ɲini ani ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sɛrɛfukɛ yɛrɛ fo an b'a dɔn san o san mawuludu ko in na hali mawuludu yɛrɛ tɛ a bɛ dugawu min kɛ Mali ni ye yarabi ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ.
Sani bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw ka kuncɛ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan minnu bɛna lase Musa Fɔnba fɛ. Algérikaw ka surasiya ɲɛmaaba Général Ahmed Gaïdé Sala ye a jira tarata k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ nisɔngoya taamaw na Algérie fan caman fɛ kabini avril kalo la ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika diyagoya jiginna k'a sɔmi b'u fɛ k'a fɔ u bɛ ka dɔ ka nafolo de minɛ ni ka bɔ ka nisɔngoya taamaw kɛ tarata o tarata ani juma o juma. A ko wari nɔgɔlenw min bɛ ka minɛ denmisɛnninw fɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ a sidɔnnen don wa n'a ma jamana ti a tɛ jamana jɔ. Maa minnu ye wari dibaw ye a da ma s'u tɔgɔ kɔni ma nka y'a yira k'a fɔ wari de bɛ ka di marabolo wɛrɛ denmisɛnninw ma olu kana fara Algérie faba Alger denmisɛnw kan ka nisɔngoya taama jama bonya. Général Ahmed Gaïdé Sala surasiya ɲɛmaaba kabini coci cayara jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika nɔfɛ ka diyagoya jigi ka bɔ fanga na a yɛrɛ kɛmɛ ka wulikajɔw kɛ. Abdel Aziz Bouteflika jɛɲɔgɔn a baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu kun ye minisiri baw ye ani jamana jɔyɔrɔbatigiw a bɛ k'olu caman jigi ka bɔ u nɔna dɔw yɛrɛ donna kaso la janko denmisɛnninw bɛ se ka nisɔndiya a kɔrɔ ka mankan da jamana kɔnɔ o si ma kɛ sababu ye ka mankan da ka bɛn ni tarata octobre kalo tile 15 in ye sanfɛ kalan denmisɛnninw laada don tarata o tarata olu bɔra ka caya ka nisɔngoya taama boloda Algérie duguba Alger lakana tigilamaw ni tarata tɛmɛnen u kun y'u bali nisɔngoya taamaw la nin sen u tora u yɛrɛ ma k'u ka nisɔngoya taama kɛ fo ka taa se wulatile ma u sɔrɔla ka yɛrɛkɛ ka sɔrɔ maamu caca. Burkina Faso jamana kɔnɔ maa min kun b'a fɛ ka Burkina jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya d'a ma Thomas Sankara a nikɛnɛ karabaraden fanga na san 1987 ka bɛn alamusa don dɔ ma n'a ma ɲa k'a fɔ yɛlɛma don bɛ fanga taabolo la Burkina jamana kɔnɔ a ɲinin bɛ kiiri ka sigi sen kan ka se ka ko jɛya bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ de kɛra Thomas Sankara faaba ye bibi in na ka bɛn ni octobre kalo tile 15 ye a faali san kunbɛn tarata octobre kalo tile 15 in san 2019 a kanubaw a ka denbaya olu bɔra k'u b'a ɲini fanga kura fɛ Burkina Blaise Compaoré min kun y'a jɛ ɲɔgɔn ye n'a n'o kun jɛra ka fanga ta ɲɔgɔn fɛ n'o nana nɔna a nikɛnɛ karabalen n'o fɛnɛ diyagoya wɛnbɛ bi ka bɔ fanga na ka sabu kɛ san 2014 Burkina ka denw ka wuli ka jɔ y'a nɔfɛ a kɛmɛ ka bisimila minɛ ko no wari jamana kɔnɔ a tɔgɔ fɔ bɛ Thomas Sankara faali ko la taka ka nɔfɛ ka na ni a ye Burkina a ka kiriw ka sigi sen kan o ye Thomas Sankara nɔfɛ mɔgɔw ka laɲini ye bi lapasaba dɔw bɛ a ka denbaya bolo minnu ye a jira k'a fɔ Blaise Compaoré ka na Burkina jamana kɔnɔ ka fɛn fɔ Thomas Sankara faali ko la a da ka di jamana denw na cogo min a ka pisa Blaise Compaoré yɛrɛ hakili mo n'a dan bɛ la ka fɔ a dɔnyɔrɔ tɛrɛ n'a nana ka na dɔnta fɔ o n'a bɛɛ lajɛlen lafiya u ko fɛn min ma ko mandat d'arrêt o bilan bɛ Burkina faamaw fɛ Blaise Compaoré nɔfɛ o kɔrɔ ye i mana ye fa min fɛ i ka minɛ ka na n'i ye nka ɲɛ ka misɛn dɔɔni ka sabu kɛ Blaise Compaoré yɛrɛ bilama gɛnbɛ Konowari jamana den ye a gwɛnɛ ka bɔ fanga na n'a taara bisimila minɛ Konowari a kɛra yenka ye ka sabu kɛ a yɛrɛ furumuso o ye Konowari jamana den ye o tumana jamana lakodɔn sɛbɛ a y'o sɔrɔ ka kɛ yenka den ye sariya ɲɛkɔrɔ ni k'i b'a bila ka na o la a ka gɛlɛ maa k'i bolo bɔ i ka jamana den la k'o bila ka taa di wale jamana mɔ ko in bɛ se ka ye o ye cogo la sariya ɲɛkɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔla Blaise Compaoré Burkina jamana den ye Konowari jamana den dɔ fɛnɛ don sariya ɲɛkɔrɔ o kumana ko in a ɲɛ ka misɛn sariya ɲɛkɔrɔ nka Maître Farama ni o ye Thomas Sankara ka denbaya ka labasa jɛkulu maa ye ale ko Konowari ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ jɛ de bɛ yen o kumana jɛɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka kɛ sababu ye Konowari jamana ka Blaise Compaoré di Burkina jamana ma Maître Stanislas Sankara ale fɛnɛ Thomas Sankara ka denbaya ka lapasaba dɔ ye ale ko in bɛ ka sulu sala nka Thomas Sankara ka denbaya tɛ ka fari fa ko la u b'a fɛ ko min ye u ka maa sɔrɔ a ɲɛ ka se ka dɔn o kumana dugu jako 20 da kankura de bɛ ka mɛn wa o kankura min fɛnɛ bi mɛn olu b'o lase kiiri ɲɛmɔgɔw ma san 2017 Faransi ma ɲɛma Emmanuel Macron ye a jira k'a fɔ Faransi ta fa kɔni ka nɔgɔ a ko la kojugu ni Burkina faamaw kɔni mago bɛ a la Faransi dɔyɔrɔ ye fɛn minnu ye Thomas Sankara faali ko la gafew minnu b'a ka mara la olu ka bila Burkina Faso kiiri ka bolo kan Emmanuel Macron ko bi kɛ ko na bila Burkina kiiri ka bolo kan. Nigeria jamana ni Benin jamana ni ɲɔgɔn cɛ daw suwalen don danjɛ datugun bɛ Nigeria jamana de ye hakilina in da ɲinanya kalo 2 ye danjɛ datugun ni bi cɛ Nigeria faamaw y'a yira k'a fɔ a ye nafaba lase Nigeria waganden ma ka sabu kɛ zalew minnu bɛ sara mina dondɔ wali kelen mina bɔtɔ ko dɔ yɛlɛla o sɔrɔ kan nka maa caman y'a jira sɔrɔ ɲɛdɔma ŋanaw na k'a fɔ ko in tiɲɛ don caman bɛ k'a ye k'a fɔ a bɛ ka dadigi kɛ Benin jamana na ko nka ko don nataw la ko a na dadigi kɛ Nigeria jamana yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeria izini nzow
n'o ye u ka dilanlikɛ yɔrɔw ye ko dadigi bɛ kɛ yen na. Nigeria douane ɲɛmaaba ale y'a yira k'a fɔ danjɛw tugulen Nigeria ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kana se sisan mɔ k'a kɛra nafaba ye Nigeria jamana waganden mɔ. Wa dayɛlɛ don yɛrɛ fɛnɛ ma fɔ danjɛ la, dɔw y'a yira k'a fɔ san laban da in bɛɛ lajɛlen bi sɔn ka kɛ danjɛ datuguli la. Benin jamana kɔni ye jamana ye a bi dadigi kɛ jamana gale min na. Benin pɔru la kuru minnu bi bɛlɛ ni minɛnw ye, o minɛn ninnu bi ɲɛsin yɔrɔ gale min mɔ Nigeria duguba Lagos do k'a sabu kɛ Lagos maa ka ca, maa miliyɔn 20 de bɛ Lagos kɔnɔ. Nka Nigeria maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ ka daw yɛlɛlen to ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ ka kɛ degunba ye u ma. O kumana gɛrɛndɛw minnu bɛ danjɛw la bi k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka nafaba lase Nigeria jamana mɔ. Afrique du Sud ka jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma ka keriw sigira senga kalaba k'u bɔ a jɔ a kɔrɔ ko kura. Sigasigana bɛ a kunga k'a fɔ san 1999 kumaw la Afrique du Sud jamana mago jɔlen kun do kɛlɛkɛmina dɔw la. Olu kɛlɛkɛminaw kɛtɔ ka Afrique du Sud jamana lasɔrɔ ko jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma de da kun bɛ a minɛw nani na k'a sen bɛ k'a damuna ni euro wari dalasi 240 ye. O bi bɛn Afrique du Sud ka wari dunda rands miliyɔn 4 mɔ. Kabina bɛ fanga na kiri ma na fɔ k'a bɛ ta cogo cogo biɲɛkala ɲinina bi se da biɲɛkala ka biɲɛkala t'i ye. A jagoya jiginnen ka bɔ fanga na sa a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ fɛ ka sabu kɛ yurugu ko caman yera a kunga ko de n'an bɛ sigi senga bisa. Faransikaw ka cakɛda min ye marifa feere cakɛda ye, ale maa dɔw fɛnɛ welelen don bɔgɔ jeninen ka a ko kelen kunga. Nka jamana ɲɛmakɔrɔ kɔni bɛ ka jira k'a fɔ juguw de bɛ ale nɔfɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ politiki binaku ka minnu b'a fɛ k'a tɔ curu ani maa minnu kun di ɲɔgɔn ye politiki binaku ka n'a y'a ka fanga kɛ ka n'olu to gwɛlɛya la k'olu maa kelenw de bɛ ko in kɔ. Tuma min na ni a jirala k'a fɔ a kɔni bɛ ye bɔgɔ jeninen ka siraw minnu bɛ a bolo sariya kɔnɔ n'a bɛ se k'olu minɛ. O dɔ ye k'a fɔ fɛn min fɔra mɔ wali kelen minɛna fɛn min mɔ ne ma sɔn. O kuma n b'a fɛ ka n bolo mɔnɔbɔ kiri so wɛrɛ nɔfɛ u k'a ma ko appel. A y'o kɛ, o de y'a to kiri in sera ka bɔ a jɔ a kɔrɔ ni k'a bila kuma wɛrɛ la. Turki jamana kɛmɛ ka kɛlɛ min bi Kurdiw ka, an y'a fɔ aw ye ko Kurdiw u bɛ jamana damadɔw kɔnɔw la. U bɛ Turki fa min fɛ o digi bɛ Siri yanfan kan. Ni donna Siri fɛnɛ kɔnɔ Kurdiw fɛnɛ bɛ Siri dugukolo kan. U bɛ Iraki fa dɔ fɛnɛ fɛ. U ka kɔnɔ ninnu bɛ wele jamana ninnu kɔnɔ ko Kurdistan Turk, Kurdistan Syrien, Kurdistan Irakien. A ka d'u ye k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye nka u bɛ jamanaw minnu na olu jɛndɛn n'o ye. Turki jamana ɲɛma fura dama n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye a bɛ ka maa ninnu filɛ bamanjimaw de ye k'u ni kɛlɛli de ka kan. A ma deli k'u musalaka donsi da kelen. A kɛn bɛ ka kɛlɛ de bi a ka jamana Kurdiw ka bi fɔ ka danjɛ tigɛ u nɔfɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Siri kɔnɔ. Wa a kalenka don k'a fɔ foyi t'a to a ka segin a kɔ. O Turki Kurdiw fana o ni Siri Kurdiw bɛɛ ye balima kelenw ye u ti ɲɔgɔn kɔ bila. Bawo u yɛrɛw bolo u bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kelen in de kɛ. Recep Tayyip Erdogan bɛ k'a ko kɛ fiɲɛbere ye. Siri Kurdiw minnu fɛnɛ ni Bashar al-Assad fɛnɛ kun di ɲɔgɔn kan fɔ ni Ameriki jamana kun gɛn kun bɛ k'i jɛ ɲɔgɔn k'u ye k'a fɔ ko État islamique Bamanji jakulu kɛlɛ la ko Kurdiw bɛ ka Ameriki jamana dɛmɛ. O Ameriki jamana y'i cɛ ka b'u kɔrɔ k'a fɔ k'ale bɔtɔ don Siri. A wajibiyara Kurdiw mɔ u ka segin Bashar al-Assad mɔ n'o ye jamana ɲɛmaa ye. U ka jɛ ka Recep Tayyip Erdogan ka kɛlɛcɛw kunbɛn Siri ni Turki danjɛ la Kurdi kɛlɛ la. Nka bi na Faransi jamana wali kelen nazarala jamana caman jɔrɔ mɛ olu ka jɔrɔ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. Siya in n'o ye Kurdiw ye Siri jamana kɔnɔ Bamanji kɛlɛ la u kun bɛ ka Ameriki jamana dɛmɛ o. U sera ka État islamique Bamanji ma caman minɛ. O Bamanji ma caman fɛnɛ ye nazaradenw ye minnu ye mugu ni kisɛ ta k'u yɛrɛ kɛ Bamanjimaw ye. O maa minnu minɛ bɛ u bolo Siri ni Turki danjɛ la État islamique Bamanjimaw nazarala jamanaw de jɔrɔ bɛ u kɛ ko min ye nin ye fala ye Ameriki jamana kɛlen ye k'u ye k'u to ye k'i yɛrɛ ta ni Bamanjima ninnu tora ka porokoto ka tila u la u b'u faso sɛgɛrɛ. Nazarala don Faransi b'o la, Angleterre b'o la, Belgique b'o la, Allemagne b'o la, Hollande bɛ o la, Suède b'o la, Danemark bɛ o la. Nin bɛɛ maa dɔ ye Bamanjima ye État islamique tɔgɔ la Siri dugukolo kan Kurdiw ka maa minɛnenw na. Jean-Yves Le Drian ale ye Faransi minisiri ye min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ. Ale de bɔra ka dantigɛli kɛ kɔsada in na jabaraninso dɔ la k'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi Faransi ani nazarala jamana wɛrɛw. Bamanjima minnu minɛ bɛ ni u ka nazarala jamana denw don Kurdiw fɛ susuluw minnu bɛ senna Recep Tayyip Erdogan ka kɛlɛcɛw ni Kurdiw ni ɲɔgɔn cɛ
siri dugukolo kan ko kɛlɛ ye ni bamanjimaw minɛ yɔrɔ cɛ ka ja. Jean-Yves Le Drian ko a bɛna lajɛ tile damadɔ in na ka se Iraki jamana kɔnɔ a ma ɲɛmaw ka kuma u fɛ jango u bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan bamanjima minnu minɛ bɛ État islamique mɔɔw kirdiw fɛ ni Faransi jamanadenw ni Angleterre ni Hollande ni Danemark ni Allemagne ni Belgique jamanadenw do ani Suède u ka kiri ka sigi sen kan Iraki jamana kɔnɔ. N'o tɛ ni ko tora nin cogo in na n'u tora ka porokoto ka tila u bɛ segin k'u faso de sɛgɛrɛ wa n'u taara u faso kɔnɔ u kana na taa bamanjiya wale kɛ ka maaw ni tiɲɛ o de jɔrɔ b'u la bi. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma. Aw ni ce aw ka ɲamadali la laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ ka sanga ni nin waati kelen in nka sani o cɛ a y'aw sɔgɔlen to Serifula Jabaraniso la bawo an ka jamukan tɔw bɛ kɔ.